kunnafoni bakurubaw la jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumelu Bube Mayiga ale ni ministre caman tun ye tagama kɛ ka taa ɲɛmɔgɔso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsilen don kɛnyɛrɛye bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'a bɛ f'o ma ko Conseil national du patronat. Mali fura feerelaw n'a bɛ f'o ma ko pharmaciens olu denmisɛnninlakaw kɔni tun ye sigi kɛ ka se ka u ka tɔnjɛkulu bila sen kan gɛlɛya minnu bɛ u ka da don olu fɛnɛ kisɛw la. Libi jamana ka san 8 kɔfɛ Muammar Gaddafi ale ka fanga binnen kɔfɛ Libi kɔni bɛ gɛlɛya kɔni na an bɛ don minɛ ko bi. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni arajabuma kɔnɔ kalo tile 11 hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumelu Bube Mayiga dɔgɔkun kɔnɔna na ale kɔni tun ye tagama kɛ ka taa bɔ Jabala la min ɲɛsilen don cakɛbondaso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye cakɛbondaso olu ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Conseil national du patronat ka se ka taa kuma ɲɔgɔn yɛrɛ tɛmɛ anu ni ɲɔgɔn cɛ bari baara kolo girin dɔw kɔni bolo dalen don ka bɔ san 2020 na ka taa san 2030 la. Jamana yɛrɛ kɔnɔna na manajiw bɛ se ka bɔ siraba dɔw ka cogo min na ka bɔ Mali yɛrɛ dugu dɔw la ka dugu dɔw la sɔrɔ hakaja ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kan. Nin kɔni kumaba minnu fɔra Sumelu Bube Mayiga fɛ ɲinini minnu kɛra a kisa la an ka cɛ ko seereyaw lajɛ. Walasa sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Sumelu Bube Mayiga minisiri 14 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni farala ale kan ka tagama ka taa Jabala la min bɛ ɲɛsin an yɛrɛ ka cakɛbondaso n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛbondaso ye o bɛ se ka yiriwa an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na cogo min na ni a bɛ f'o ma ko Conseil national du patronat ni ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Mamadu Sɛnsi Kulubali ye. Sumelu Bube Mayiga kɔni selen ninnu ɲɛkɔrɔla la a kɔni ye dantigɛli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita a kelen don ka baara kolo girin minnu kalifa ale la min bɛ tali kɛ san 2020 na ka taa san 2030 la san 10 bɔɲɔgɔnko baara kolo girin minnu yɛrɛ kan ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'i ye o baara kolo girin yɛrɛ ta k'a lajɛ sɔrɔ yiriwali sira bolodali ka tila ka sirabaw yɛrɛ ci anw ka jamana yɛrɛ dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ walima ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka taa se babiliw yɛrɛ ma n'an b'a fɔ minnu ma ko pont ka taa se a bɛ fɔ min ma ko viaduc nanzarakan na n'o de ye sanfɛ pont ani duguma pont walima mobiliw ka tɛmɛ sanfɛ fɛn wɛrɛ ka se ka bɔ a dugumala la nanzaraw b'a fɔ de ma ko viaduc. N'i ye kɛnɛ in ta k'a lajɛ kɛnyɛrɛye cakɛbondaso maa caman kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan minnu kɔni ye nafolotigibaw ye anw ka jamana kɔnɔna na nka baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen nɔ n'u u tigiw yɛrɛ don. Sumelu Bube Mayiga halisa kɛnɛ in kan a ka ɲɛfɔliw nana se ka fɔ Sikaso kɔni bɛna ta k'o kɛ yɔrɔ ye sɔrɔ yɛrɛ yiriwali bɛna boloda yen nɔ cogo min na a bɛ fɔ min ma ko zone économique spéciale. O kɔfɛ siraba dɔ kɔni bɛna da min ni a janya kɔni bɛ taa kilomɛtiri 1075 la min bɛ tɛmɛ Tɔnbukutu yɛrɛ fɛ ka taa Muritani ka taa Tawudeni ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo Muritani jamana kan. Nka n'i ye nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ CFR miliyari 10 bɔɲɔgɔnko min kan ka don nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da fɛ nka fɛn min ye sirabaw ye ka taa se soba minnu bɛna jɔ a nafolo yɛrɛ la o bɛ taa se CFR 5000 bɔɲɔgɔnko ma nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko 5000 miliyari minnu yɛrɛ kan ka don sobaw la ka taa se sirabaw yɛrɛ dilanni ma. O kɔfɛ dantigɛli kɔni kɛra ka ɲɛsin CFR miliyari 65 min bɛna ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka sɛnɛ o bɛ se ka yiriwa cogo min na. N'i ye nin baara kolo girin ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a bɛna kɛ yiriwa yɛrɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma. Sumelu Bube Mayiga ale kɔni bɔtɔla nin jama lajɛrɛ kɛso in kɔnɔna na a ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a jɔsen o kɔni ye belebele 3 ye. A fɔlɔ o kɔni de ye Sikaso jamana yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yiriwa yen cogo min na wa ka tila ka siraba dɔw yɛrɛ bɔ Sikaso ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Mopti jamana kan min b'a to baganw yɛrɛ bɛ se ka ta ka bɔ Mopti ka taa Sikaso wa Sikaso yɛrɛ fɛnkɛnɛw o yɛrɛ bɛ se ka ta ka na Mopti jamana yɛrɛ ka cogo min na o cogo kelen ka tila ka sira yɛrɛ fɛnɛ labila Segu jamana ani Mopti jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to sanni feere yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ Segu jamana ani Sikaso jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Office du Niger n'o ye malo sɛnɛyɔrɔba ye anw ka jamana kɔnɔna na. Baara in jɔsen 2nan o de ye siraba min yɛrɛ bɛna bɔ Tɔnbukutu ka taa Muritani ka tɛmɛ Tawudeni
ɲini yɛrɛ fɛ o siraba ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ se ka lateliya cogo min na ka tila ka siraba wɛrɛ fɛnɛ bɔ Bamako yan ka taa Kolokani ka taa fo Senegal jamana kan min b'a to tagani ka segi yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya maaw bolo. Baara in jɔsen sabanan da kɔni nana don a la n'i ye Bamako yɛrɛ dugu ta k'a lajɛ maaw ka tagani ka segi o yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na Bamako yɛrɛ dugu kɔnɔna na. O de y'a to hakili kɔni tora la Bamako yɛrɛ babili 4 na an b'a fɔ min ma ko 4e pont o bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan ka tila ka waliyaw bila sen kan a bɛ fɔ min ma ko viaduc n'o bɛna bila Bajoliba yɛrɛ sanfɛ Tɔnbukutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na min b'a to mɔbili yɛrɛ bɛ se ka boli a sanfɛ nka fɛn min ye bateau ye o fana bɛ se ka bɔ a dugumala fɛ olu baara kologirinw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan. Sumeli Bube Mayiga ka ni dantigɛliw kɔfɛ jamana kɔnɔden dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara minnu ni hakilina minnu talen filɛ nin ye hakilina ɲumanba de min bɛna yiriwa yɛrɛ boloda ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka a dɔ bɛ dɔ la maa kɔni bɛ jɔrɔ fɛn min na o de ye k'i dafa mugujalan na ka sɔrɔ a ɲiginji t'i da o bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ fana min bɛ fara gɛlɛya yɛrɛ tɔ kan nka an kɔni bɛ se ka min fɔ CFA miliyari 10 min ɲinini filɛ nin ni o bɛna don baara kologirin ninnu dafɛ ala k'o musaka nɔgɔya an ka jamana faamaw ye. Jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ni u ka cɛsiri yɛrɛ fanga ka bon diinɛ yɛrɛ ta sira fɛ o cɛsiriba bɛ u yɔrɔ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw gɛlɛya kɔni mana maa minnu sɔrɔ u ka wulikajɔ ka bon ka ɲɛsin olu ma n'a bɛ fɔ o ma ko Nurul Bayan walasa san 2019 yɛrɛ kɔnɔna na u ka baaraw n'u bɛ se ka don cogo min na u ye sigi kɛ kunun ko Amdalayi Asi 2000 yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONG Alfarku ka jama lajɛrɛ kɛ so min bɛ yen nɔ u ye jama fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ka baaraw nun don nin kɛnɛ ka tele ɲɛta yɛrɛ tun bɛ yen nɔ walasa ka se ka kɛ kow siri Mayimuna Kulubali a n'a ka jatala Salifu Ɲare u ye seereya min sɔrɔ association Nurul Bayan ka kɛnɛ kan an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. Kunun sibiri février kalo tile 16 san 2019 muso jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye Nurul Bayan ye u ka baara yɛrɛ ɲɛsinin bɛ ka se ka hɛrɛ ta ka ɲɛsin u alisilamɛɲɔgɔnw ma minnu ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu ka san 2019 walankatali baaraw kɛra Amdalayi Asi la a bɛ fɔ misiri min ma ko mosquée Mutada maa caman tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka taa a se karamɔgɔ caman ma nin kɛnɛ belebele in dayɛlɛnna ni kuranɛ kalankan ye. أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر يعلمه الله وما للظالمين من أنصار. Nurul Bayan ɲɛmaaba ale ye ɲɛfɔliw kɛ Nurul Bayan yɛrɛ kɔrɔ jumɛn de bɛ ale la an ka todunkan na Nurul Bayan sigira ani ɲinan a bɛ se san joli ma u kelen bɛ ka baara jumɛn ni baara jumɛnw boloda san 2019 in na u ka jɛkulu yɛrɛ ma a bɛ ti i jɔ maa 100 bɔ ɲɔgɔn ko la an bɛ don min na i n'a fɔ wa a tɛ dan Mali kɔnɔna dɔrɔn ma. Jamiyatu Nurul Bayan kɔrɔ ye nɔrɔ bangelen ni dɔw b'a faamuya nɔrɔ poyilen nɔrɔ bangelen cogo di yatimɛden minnu jigila misɛnyalen don Ala ka nɛɛma la walima banabagatɔ minnu jigila misɛnyalen don Ala ka nɛɛma la walima an balima minnu n'u lajarabilen don ni sɛgɛn ye n'u jigila misɛnyalen don Ala ka nɛɛma la Jamiyatu Nurul Bayan bangelen don bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko silamɛya ma ɲinɛ u kɔ u ka nɛɛma kɔnɔna na n'u ka degun kɔnɔ an ka kumakan sigira 2nan Jamiyatu Nurul Bayan sigira sen kan Mali kɔnɔna na ka bɛn ni san 2018 novembre kalo tile 26 Jamiyatu Nurul Bayan ka laɲini ka silamɛdenw dɛmɛ k'an balima banabagatɔw dɛmɛ ani yatimɛden minnu masaw taɲana Jamiyatu Nurul Bayan b'a ka dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ an yɛrɛ de bɛ cotisation kɛ ani ka dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ an ka kuma sigida 3nan Jamiyatu Nurul Bayan mɔgɔ bi a bɛ taa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka mɔgɔ 100 bɔ ɲɔgɔn kɔ la Faransi jamana b'a la ka fara États-Unis jamana kan ani Maroc jamana kan an ka kuma sigida 4nan Jamiyatu Nurul Bayan ka laɲini banabagatɔ dɛmɛli ani yatimɛdenw dɛmɛli ani an balima minnu lajarabilen don ni sɛgɛn ye olu dɛmɛli la ani kalanden minnu bɛ yen nɔ k'u dɛmɛ silamɛya faamuyali ko ɲuman na Jamiyatu Nurul Bayan ka hakilina ye o ye an ka kumakan sigida 5nan laɲini min bɛ Jamiyatu Nurul Bayan na san 2019 kɔnɔna na banabagatɔ 20 ladonni ni o bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 2 ma ani yatimɛden 20 ladonni ni o bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 1 ma kalanden minnu n'u b'a fɛ ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn
ka olu dɛmɛ diinɛ faamuyali ko ɲuman na ni hadamadenya dɔɔni ɲuman na ni o bɛ bɛn sefa wari 120,000 ma ni ne Jamiyatu Nurul Bayan ka laɲini san 2019 kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ an ka laɲini na. Tiɲɛ yɛrɛ la kumakan bɛ ne bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ an ka yatimɛdenw ɲini k'u dɔn yatimɛden jumɛn minnu mako b'a la an k'olu le ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a dɔn ani banabagatɔw minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la degun b'u kan yɛrɛ ni yɛrɛ sera dɔgɔtɔrɔso la i b'a dɔn k'a fɔ degun bɛ banabagatɔw kan balo yɔrɔ la ani furakɛli yɔrɔ ta fanfɛla la ne b'o de lase n balima bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan ka ninnu dɛmɛ. Nurul Bayani maaw ye ja kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka yira maaw la minnu bɛ tali kɛ u ka baarakɔrɔ tɛmɛlenw kan olu dɔw ye min ye maa minnu bɛ ni bana tun b'olu kan ni u sera ka dɛmɛ ko olu ye olu kɛnɛyara olu maa dɔw fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka alimamiba dɔ tun bɛ kɛnɛ kan ni o yɛrɛ tɔgɔ Ibrahim Musa Jabi ale ye baro kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fusamantiya jumɛnw de bɛ ka hɛrɛ ta ka a ɲɛsin Islami ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ ka bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ. Hɛrɛ baara kɛli silamɛya diinɛ y'a rekoni bali k'an lasu k'an k'a kan ka tila ka fusamantiyaba camanba de k'a la tuguni baraji sɔrɔ siraba don bali alijinɛ don sababu dɔ fana don sɛgɛ foyi t'a la bon n'a fɔra ka fɔ association bɛ yen a caman dɔw bɛ ka far'u kan minnu ala barika la u bɛ ka ŋana baara kɛ ni silamɛya ka o laɲiniw ye ni ala y'i kanto a ma subhanahu wa ta'ala k'an ka teliya ka taa hɛrɛ baaraw kɛli ma siga t'a la ani hadisa minnu nana ka hɛrɛ baara kofɔ ka bonya kofɔ ka fusamanciya fɔ a dogolen t'an si la bon ala barika la ni association min filɛ ale fana y'o hakilina de ta walasa u niyɔrɔ fana ye min ye ka kɛ hɛrɛ baaraw kɛli la ka ɲɛsin silamɛya ma ka ɲɛsin silamɛw ma k'u fana b'u sen don a la an b'a dɔn nin ye a association lama ye n'o tɛ k'a kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ tun bɛ dɔ k'a yɛrɛ ye mais nin ye ka dɔ fara kan de wa an bɛ min fɔ dɔrɔn kumakan minnu fɔra fusamanciyaw ni barajiw la bɛɛ lajɛlen k'i jija baara in i b'a kɛ k'i kɔnɔnajɛ ala ye baara o baara i ka se ka nafa sɔrɔ a la a ka k'i kumabɔla ye laharadu bi idinillah a bɛ sɔrɔ ni ŋaniya de ye nka fo ŋaniya ka ɲɛ fɔlɔ ni ŋaniya ka ɲi sɛgɛ foyi t'a la i mana baara o baara kɛ a dɔgɔyara a bonyana a cayara masa ta'ala bɛ a fusamanciyaw d'i ma ka baraji fana d'i ma ŋaniya de ka gɛlɛn an ka kɔnɔnajɛ ala ye kana dabɔ tɔgɔ ɲini kama kana dabɔ foyi wɛrɛ kama wa siga t'a la mɔgɔ o mɔgɔ ni hɛrɛ baara ne fana bɛ participer a la i seko dama yira la hali ni ta association na i fɛn bɔ i kun k'a don a la k'a d'u ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye u ka hɛrɛ baara taali ɲɛ la siga t'a la e n'olu bɛɛ lajɛlen de ye kelen kuma tɛ maa min fana bɛ kumakan ɲuman f'u ye k'u bilasira ala kɛra ko alayhi salatu wassalam addalu ala alkhayri ka fa'ili mɔgɔ min bɛ hɛrɛ baara yira mɔgɔ la e bɛ i n'a fɔ a kɛbaga de alimamiw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ ko nafa de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ la alisilamɛya yɛrɛ la ni baara n'a ɲɔgɔnnaw kumakan bɛ ne bolo ka lase u ma k'a fɔ k'u cɛsiri alakira sallallahu alaihi wasallam maa minnu farala k'a ka silamɛya dɛmɛ ni k'a kɔrɔta ni baara ɲɔgɔnna de tun y'u ka baara ye o kɛra sababu ye fantan minnu b'u nɔfɛ u y'u kolo gɛlɛya u nɔfɛ u sera ka silamɛya kɛ lafiya ni basigi ni hakilisigi kɔnɔna na k'ala deli ala ka barika don u ka baara bɛɛ lajɛlen ala k'u fanga se i n'a fɔ Nurul Bayan ɲɛmaa y'a fɔ a ka kuma la cogoya min na k'olu ka baara bɛ ɲɛsin u balima alisilamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu mago bɛ dɛmɛ la u y'o seereyaw yira kɛnɛ kan du saba bɔɲɔgɔn ko u ye dɛmɛ ta ka a ɲɛsin olu ma dɛmɛ nin bɛ tali kɛ malobɔrɔ kilo 50 u y'o di du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka fara nɔnɔ kan tulu fo ka taa a se fɛn min ye sange ye ni o ye moustiquaire imprégné ye wa u ma dan o fɛnɛ ma fɛn min ye enveloppe ye kasabi dɔw tun b'o kɔnɔ u y'o ta ko o ɲɛsin ni maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni kɛnɛ belebele nana cɛ ni duwawu don ye an ka karamɔgɔ dɔ fɛ barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ma sha Allah an yana an b'a fɔ ala ka hɛrɛ ka an bɛɛ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ni kɛnɛ ba in nana kuncɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la maa o maa kɔni tun bɛ kɛnɛ kan olu maaw bɛɛ lajɛlen nimisi wasara ni Nurul Bayan maaw ka ni hakilina ɲuman ye an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka tin don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin n'a ɲɔgɔnna jɛkuluw ka caya cogoya min na yaasa silamɛw yɛrɛ bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ halisa an bɛ don min komi bi farafinna kɔgɔdugu jamanaw kɔni ka gwɛlɛya kɔni bɛ malidenw kan an bɛ se k'a fɔ farafinw kan
bari n'i ye libi jamana ta k'a lajɛ ka alizeri jamana ta k'a lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana ye ni malidenw kɔni bɛ ka gɛn ka bɔ a jamana kofɔlenw kan ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. maliden 156 minnu bɔra alizeri jamana yɛrɛ kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'i kunda anw ka jamana kan. u kɔni bisimilara bamako yɛrɛ pankolonjigiso min filɛ senu walasa u yɛrɛ bɛ se ka sɛnsɛn ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min jɔra tungarankew yɛrɛ kama n'a bɛ f'o ma ko maison des maliens de l'extérieur. nin kunbɛnli kɛnɛ kan tele ɲɛta ye ɲinini minnu kɛ a kisa la n'o ye Jamila Traore an ka jɛ ko siraw lajɛ. An ka maliden 11 minnu kɔni kun bɛ degun kɔnɔna la Libi jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunga yamaruyabali siraw fɛ. An ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ waasa olu bɛ se ka segin ka na an ka jamana la cogoya min na ni ka dɛmɛ d'u ma u ka se ka bolomada yɔrɔ sɔrɔ fɛn min ye an yɛrɛ faso la yan nɔ. Tarata don février kalo tile 12 tungaranke maa 156 bonyanko olu kɔni seginna ka na an ka jamana la wa u kɔni kunbɛnna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ fo ka taa se diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ waasa fɛn min ye tungakow ye olu bɛ se k'a lakodɔn cogoya min na ni a bɛ fɔ a ma organisation internationale pour la migration wa fɛn min ye nin ma kofɔlenw kɔni ye fo ka taa se union européenne ma ni o ye Europe jamana maaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye tunga yamaruyabali o bɛ se k'a nɔgɔya cogoya min na o bolodiɲɔgɔnma kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don an ka maliden caman de ma u ka se k'a segin wa waleya ninnu kɔni daminɛna kabini san 2017 tungaranke 156 minnu kɔni nana tarata don muso 17 kun bɛ u la wa an bɛ don min na i komi bi fɛn min ye tungarankew tɔgɔ la so min bɛ yen o kɔni dagan bɛ o yɔrɔ la wa an ka jamana ɲɛmaaw bɛ kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka u ka soko dumuniko ani jiko wa musaka dɔɔni bɛ se ka d'u ma waasa u ka se ka fɛɛrɛw boloda cogoya min na ni ka segin u bɔyɔrɔw la. furafeerelaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ denmisɛnw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko collectif des jeunes pharmaciens du Mali. n'i ye pharmaciw yɛrɛ ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔna na dugubaw ka taa se dugumisɛnw yɛrɛ kɔnɔna ma gɛlɛya minnu bɛ u kan u da nana don la n'o de ye ka taa se yalayala fura minnu yɛrɛ bɛ ka feere anw ka jamana kɔnɔna na kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko cliniquew olu yɛrɛ bɛ ka furaw feereli mun kɛ u da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɔ danka siri nin bɛɛ lajɛlen na ɲinini minnu kɛra fura feerelaw n'a bɛ f'o ma ko pharmaciens u ka kisa kan an ka jɛ ko o siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko COJEP n'o ye collectif des jeunes pharmaciens du Mali ye furafeere denmisɛnw laka ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan olu kɔni ye sigi kɛ sigi min ni a yɛrɛ kɛra Bamako yɛrɛ dunanjigiso min bɛ an fɛ Amdalaye ACE la n'an k'o ma hôtel Les Colonnes. sigi in kɛnɛ kan Mali pharmaciw ka lafasali tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko SENAPHARM ni nanzarakan na an b'a fɔ a ma ko syndicat national des pharmaciens du Mali olu tun welelen don ka na nin kɛnɛ kofɔlen kan da kɔni nana don kumaw la foliw tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ ka ɲɛsin fura feereko yɛrɛ gɛlɛya ma anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don minɛ komi bi. pharmacien Jules Togo ale kɔni ye kuma ta nin kɛnɛ kofɔlen kan ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ komi bi gɛlɛya min kɔni bɛ yen nɔ ni fura feerelaw yɛrɛ bɛ se k'o fɔ an bɛ a fɔ maa minnu ma ko pharmacien o de ye denmisɛn minnu kɔni bɛ tila kalan na ka se ka olu ta k'u bila fura feere yɔrɔ ninnu kunna n'a bɛ f'o ma ko pharmacie o ye gɛlɛyaba de ye bi in na ni da yɛrɛ kan ka don a la wa ɲɛfɔli kan ka se ka k'a la bari n'i ye o gɛlɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fura feere yɔrɔ min ma ko officine n'o de ye ka se ka fura yɛrɛ labɛn ka tila ka a feere o b'a to maa caman yɛrɛ bɛ se ka taa o baara yɔrɔ kofɔlen na nka ni dun ye anw ka fura feere yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ an bɛ don minɛ komi bi a caman kɔni bɛ yen nɔ u bɛ fura feere yɛrɛ dɔrɔn de gansan kɛ o b'a to dɔgɔtɔrɔ denmisɛn caman bɛ yen nɔ minnu kɔni tilar'u ka kalan na ka fɔ u bɛna fura feere baara daminɛ u tɛna se k'a daminɛ cogo si la wa olu yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kɔni sigilen don so kɔnɔ bi in na Dr Jules Togo ka ɲɛfɔcogo la o kɔfɛ a da kɔni nana don kisa la ka walawalali ko la bari a y'a jira k'a fɔ n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ bi in na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka fura feere n'i ye kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a fɔ minnu ma ko clinique ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ fura feere u yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso kofɔlenw na n'o ye kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso ye n'i ye Jules Togo ka kumaw ta k'a lajɛ a ko o ti bɛn sariya kɔnɔ cogo si la kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso ninnu k'a fɔ u bɛ fura yɛrɛ feere u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na hakilina minnu kɔni da yirala ɲɔgɔn na o de ye donna natɔlaw la fura feerelaw ka lafasali tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko SENAPHARM o ni Mali dɔgɔtɔrɔw kɔni bɛna sigi kɛ walasa da bɛ se ka don nin kisaw la cogo min na ka walawalali kɛ wa sariya yɛrɛ dɔw bɛ se ka ta cogo min na min b'a to fu yɛrɛ bɛ se ka siri a dan na bari bɛɛ lajɛlen n'i ka baara de don dɔgɔtɔrɔ kɔni ta ye furakɛli de ye nka ale bilalen tɛ walasa ka se ka fura kɔni feere pharmacien fɛnɛ ta tɛ furakɛli ye ale kɔni bilalen bɛ de walasa fura yɛrɛ bɛ se ka feere cogo min na banabaatɔ ma o kɔfɛ da nana don gɛlɛya wɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛ o de ye sanfɛ kalanso minnu bɛ ka jɔ anw ka jamana kɔnɔ
kɔnɔna na mun bɛ ɲɛsin ka se ka dɔgɔtɔrɔ denmisɛnw yɛrɛ labɛn ka taa se furafeerela denmisɛnw yɛrɛ ma minnu bɛ bɔ ka taa baara kɛ anw ka kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔsow la ka taa se an ka furafeere yɔrɔw ma n'i ye olu maa dɔw kɔni jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ u ka dɔnniya yɛrɛ ma labɔli kɛ n'u dun ka dɔnniya ma labɔli kɛ o bɛ se ka kɛ kasara ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma n'i ye université privé yɛrɛ caman ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔna na a caman kɔni bɛ yen nɔ ni kalan kɔni bɛ ka kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko pharmacie wa a dagalen yɛrɛ tɛ cogo si la olu ka se ka fɔ u bɛ pharmacie yɛrɛ kalan kɛ u ka lakɔliso kofɔlen na bari n'i ye pharmacie yɛrɛ kalan ta k'a lajɛ a bɛ fɔ école min ma anw ka jamana kɔnɔna na ko école de médecine olu maaw de b'a a kalan yɛrɛ jolen kɛ wa a faamuyali yɛrɛ bɛ olu de la nka n'i ye sariya yɛrɛ ta k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a ti bɛn lakɔliso yɛrɛ ka sigi anw ka jamana kɔnɔ n'o ye kɛnyɛrɛye lakɔliso ye a fɔ furafeerelaw kɔni bɛ labɛn o lakɔliso kofɔlen na nin ye gɛlɛyaba de ni an ka jamana yɛrɛ kundalen b'a kan o kɛnyɛrɛye sanfɛ lakɔliso minnu filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ sɛbɛnfuraw kɔni dira olu ma walasa u ka se k'u ka baara kɛ a bɛ fɔ min ma ko autorisation madama k'o sɛbɛnfura kɔni to olu bolo olu kɔni na lakɔlidenw labɛn walasa minnu kɔni na bɔ ka taa furafeerew yɛrɛ la hali n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ a baara la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ da kɔni nana don yalayala fura min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ni degunba de don bibi in na anw ka ɲɛnamaya la o da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ni jamana diɲɛmɔgɔw kɔni dɛsɛlen don k'u jɔ jɔyɔrɔ la a kɛlɛli yɛrɛ la don n'a natɔlaw la an bɛna wulikajɔ kɛ ka se mali yɛrɛ furafeerelaw n'an b'a fɔ o ma ko pharmaciens ka se ka taa u ɲininka u ka gɛlɛya la u ka walawalali kɛ tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen farafinna kibaruyaw la ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina jamana kibaru la jatigɛwale kɛbaw ani dantɛmɛwale olu kɔni ye u deliko lamaga wa u kɔni filɛ nin ye ka wulikajɔ kɛ ni ka dankari fɛn min ye douanier dagayɔrɔ la o kɔni kɛra sababu ye ka maa duuru kɔni bɔɲanko bɔnɛ ani la a maa duuru kɔni na douanier maa naani b'a la fo ka taa se chrétien karamɔgɔ dɔ kɔni ma ni a bɛ fɔ a ma ko prêtre ni waleya jugu in kɔni kɛra burkinakaw fɛ yen nɔ jumadon février kalo tile 15 san 2019 sufɛla la wa a kɛra douanier kɔni ka baarakɛyɔrɔ min bɛ u ka dugu min ni a bɛ fɔ a ma ko Bitu ani Sinkase olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛ u ka jamana camancɛ yan fan o ni kɔrɔ yan fan fɛ nka fɛn min ye chrétien karamɔgɔ in ye a kɔni yirala k'a fɔ ale kun ye espagnol ye wa maa minnu kɔni ye nin ko in seereya u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye bolimafɛn caman de kɔni bɛ yen nɔ min ni ta donna olu fɛnɛ la a yirala k'a fɔ maa dɔw de kɔni ni u kɔni ɲɛdaw melekelen don olu de kɔni sina ka na ni kana mugujugu kɔni kɛ ni maa kofɔlenw na ni o kɛra sababu ye kan ni maa duuru ninnu kɔni bɔnɛ u ni la Burkina jamana la nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana camancɛ kɔrɔyanfanw fɛ dantɛmɛwale kɛbaw ka wulikajɔw ta ni ka burkinakaw kɔni sɛgɛrɛ kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la burkinakaw ka lakana sabatili nasiraw fɛ. Libi jamana ka bɔ donna ka na donna san 8 février kalo dɔ tile 17 san 2011 février kalo tile 17 san 2019 san 8 Muammar Gaddafi wulikajɔ kɔni kɛra ale nɔfɛ Libi jamana kan an y'a sɔrɔ a sigili fanga la o tun bɛnna o san 42 ma Libi jamana kɔnɔdenw ka taa se Faransi yɛrɛ jamana ma olu kɔni ye janfa siri ka bin Libi jamana yɛrɛ kan o wulikajɔ minnu kɔni bolodara kɛra sababu ye Muammar Gaddafi kana ale bɔnɛ a nin na o san kelen yɛrɛ kɔnɔna na san 2011 san 8 tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ ɲininkaliw kɔni kelen don an bɛ don minɛ ko bi Libi jamana yɛrɛ ɲɛtaga yɛrɛ sabatira a kɔnɔ walima u kɔni seginna u kɔ Muammar Gaddafi ka fanga dafirilen maa hakili juru caninen dɔ bɛ yen nɔ min ni ale kɔni ɲininkara hakilinata la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Claudia Gassini ale ye jateminɛli min kɛ Libi jamana kan o de ye ka fɔ san 2011 ka na san 2019 in na san 8 kɔni kɔnɔ a ko ni halaki kɔni tɛ fila ye Libi jamana kɔni bɛ kelen na bari an bɛ don minɛ ko bi Libi jamana yɛrɛ tilalen don fila ye maa dɔ bɛ yen nɔ min kelen don ka taa Libi fankelen minɛ k'i sigi Libi fankelen yɛrɛ n'o ye Maréchal Khalifa Haftar ye ka taa se Libi yɛrɛ fankelen dɔ in ma maa dɔ fana kelen don k'i sigi o kunna n'i ye Libi jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a tilalen don fila ye nka maa kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na don o don wa a ɲinina basigi yɛrɛ ni kɔlɔsuma yɛrɛ bɛ se ka na Libi jamana kan halisa san 8 kɔni kɔfɛ a dɛsɛlen don ka na halisa ni muso kofɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la n'o ye Claudia Gassini a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ min tun kɛra Muammar Gaddafi yɛrɛ nɔfɛ a tun dabɔra de walasa ni Muammar Gaddafi ka fanga yɛrɛ darakira ka bɔ a bolo bɛɛ n'a bɛ fɔ o ma ko démocratie tila ka Libi yɛrɛ dilan Muammar Gaddafi tun ye a dilan cogo min na ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ninnu layidu de tun taara Libikaw ye nka san 8 kɔni kɔfɛ Muammar Gaddafi yɛrɛ baara mun kɛ olu bɛɛ lajɛlen la nɔgɔra wa ma a bɛ se ka fɔ bibi in na Libikaw yɛrɛ kɔni bɛ nimisa yɛrɛ minɛ kɔnɔna na hali n'i y'a sɔrɔ u m'u da waga k'o fɔ maa ye e ko Libi jamana yɛrɛ kelen tɛ kamanagan ye nanzaraw
nanzaraw yɛrɛ bolo bari olu yɛrɛ ka janfa de y'a to ni Libi jamana kɔni bɔra ka bin ni togo in na tantɔ bari ni tun ye Libi jamana ta k'a lajɛ wagati tɛmɛnenw na Muammar Gaddafi ale kun kelen don ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa farafin minnu kɔni bɛ a ɲini k'a fɔ u bɛ tɛmɛ Libi jamana yɛrɛ fɛ ka yɛlɛ kɔgɔji kan walasa u n'u kunda nanzarala gun kan Muammar Gaddafi ka cɛsiriw sababu kosɔn dan tun bɛ ka siri o caman na nka an bɛ don min na ko bi maa caman kɔni kelen don ka Libi jamana yɛrɛ kɛ i tɛmɛsira ye walasa i na se ka nanzarala gun sɔrɔ o dun ye gɛlɛyaba de ye min ni a ɲɛsinnen don nanzaraw yɛrɛ ka gun ma maa bɛ se k'a fɔ bibi in na Muammar Gaddafi ale kɔni ka fanga binnen nimisa don Libikaw yɛrɛ bolo ka taa se nanzara minnu yɛrɛ ye a ko kolokolo. Siri jamana kan an bɛ don min ko bi jɛkulu min bɛ yen nɔ ni maramafɛn tabaga jɛkulu don ni a yɛrɛ bɛ fɔ o ma ko Force Démocratique Syrienne ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko FDS ninnu kɔni ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Baghouz ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbɔ kun kelen don ka dugu in yɛrɛ minɛ k'a kɛ u sago ye k'a fɔ olu kɔni ye dugu in bɔsi ka bɔ nin jɛkulu maaw bolo maramafɛn tabaga jɛkulu min filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma ko FDS n'u jukɔrɔma dindinnen don lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana fɛ ni maramafɛn tabaga jɛkulu min filɛ nin u ka ɲɛfɔcogo la olu ka wulikajɔ ye walasa jatigɛwale yɛrɛ kɛba fɛn fɛn bɛ Siri jamana kan a bɛ fɔ min ma ko État islamique ka se k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Siri yɛrɛ jamana kan u ka ɲɛfɔcogo la kɛlɛkɛcɛ 440 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɔni sera ka da minnu kan walima u sera ka minnu kɔni gɛn ka bɔ Siri yɛrɛ jamana kan ka taa n'u ye jamana wɛrɛ yɛrɛ la nka u ka ɲɛfɔcogo la olu yɛrɛ jukɔrɔma tintinna lamɛrikɛnw yɛrɛ ka sɔrɔsiw fɛ nka halisa u ka ɲɛfɔcogo la u y'a jira k'a fɔ Baghouz min filɛ nin tun kɛra dugu ye jatigɛwale yɛrɛ kɛbɔ kun kelen don ka na u ɲɛma dogo dugu kofɔlen min yɛrɛ la nka u na mɔmɔliw bila sen kan walasa tɛgɛ kɔni bɛ se ka da jatigɛwale yɛrɛ kɛba fɛn fɛn bɛ nin dugu kofɔlen na n'a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Baghouz Siri jamana yɛrɛ kan an b'aw hakili lajigin k'a fɔ jatigɛwale kɛ jɛkulu min filɛ nin ni a bɛ fɔ a ma ko groupe État islamique ninnu tun kelen don ka Siri yɛrɛ ni Irak jamana minɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2014 ka bɔ o wagati la ka na bila an bɛ sisan na nka wulikajɔw ni cɛsiriw kɔni bilalen sen kan Siri jamana ka taa se Irak jamana ma u kɔni gɛnna ka bɔ ni jamana fila bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min ko bi dugu laban min n'o de tun b'o bolo o de tun ye Baghouz ye Siri yɛrɛ jamana kan nka a fɔlen filɛ nin ye k'a fɔ gɛnna fɛnɛ ka bɔ o dugu kofɔlen yɛrɛ fɛnɛ na lamɛrikɛnw ka masakɛ dangan ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mike Pence ale y'a jira k'a fɔ olu na dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta kan ni jɛkulu ye sɛgɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Force Démocratique Syrienne walasa u yɛrɛ na se ka jatigɛwale yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Siri jamana kan jatigɛwale kɛ jɛkulu min yɛrɛ filɛ nin ye Siri jamana kan n'u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba tɔgɔ ye Abubakar al-Baghdadi ɲininiw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ sen kan walasa tɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka di ale ka cogo min na nka ni yɛrɛ ye ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ta k'a lajɛ minnu yɛrɛ bɛ Siri jamana kan Siri jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ b'u cɛ la ka taa se Irak jamana kɔnɔden dɔw ma wa l'Europe yɛrɛ gun jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ faralen don u kan Irisiw ka taa se Ukrainiens ma Alimanw Faransi yɛrɛ jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ talen don fara ni maajugu ninnu kan ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen boloda Siri jamana maa bɛ se ka kuma min fɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan e ko Siri gɛlɛya tɛ ka nɔgɔyali boloda wa halisa kɔngɔ bɛ farafin jamanaw la bawo diɲɛ seleke naani ka boloduɲamakuluba min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli gafe dɔw filɛ k'a jira k'a fɔ maa 257,000 de kɔni bɛ farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni kɔngɔ bɛ ka dadigi kɛ olu la kosɛbɛ kunnafoni in sɔrɔla gafe kɔnɔ min bɛ tali kɛ fɛn min ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw la gafe kɔfɔlen kɔni carina arabadon février kalo tile 13 san 2019 wa a kɔni yirala k'a fɔ maa 235,000 bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ minnu bɛ farafina cɛncɛn bolo kan ni kɔngɔ kɔni juguman bɛ olu la nka diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba in kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kɔni bɛ senna kabini san tɛmɛnenw na ka tila k'a ye k'a fɔ kɔngɔ bɛ ka dadigi kɛ ni maaw bɛɛ lajɛlen na ko kɔni ye degun ye wa a y'a jira k'a fɔ o bɛ seginkɔ de jira adamadenya yɛrɛ taabolow la ani ɲɛta sabatili la maa 257,000 minnu bɛ yen ni kɔngɔ b'u la farafina ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ maa 235,000 bɔɲɔngo olu bɛ farafina cɛncɛn bolo la miliyɔn 20 tɔ ko bɛ farafina kɔrɔnyanfanw fɛ nka n'i ye san 2015 ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ni maa hakɛ kɔni kun tɛ yen nɔ kɔngɔ kun bɛ min na o b'a jira k'a fɔ dɔ de farala maa minnu kɔni ni kɔngɔ b'u la farafina jamanaw la nka nin gafe kelen kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni farafina dumunikow ye a kɔni jirala k'a fɔ fɛn min ye dumuni minnu bɛ bɔ kɔkan jamana la ni ka don farafina k'o fana bɛ se ka kɛ sababu juguba ye ni ka dankari maa fanba de la wa a jirala k'a fɔ feerekɛlaw wo fo ka taa se sannikɛbaw ma ni o ye farafinakaw ye ko dekun don ka se ni maa caman ma
Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma. An bɛ foli ni tani lase aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Malidenw minnu sigilen don Benin jamana kan n'u yɛrɛ ka faaba ye Cotonou ye. An ka foli bɛ se Malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na. Ala ka sini don kibaru kɛnɛ yira an na.